an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan bɛ bi kunnafoni lasutuma bɛ alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ natara san kalo 7 juillet kalo don bi o tile 21 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min y'a sɔrɔ seliba kalo ye an balana k'a fɔ bi o tile 22 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ ka waladan k'a fɔ kunungo sanpɛrɛn n'o ye kabapɛrɛn ye o jiginna dɔgɔ fere dugu bɛ n'i y'a sɔrɔ ye jakura denmisɛnnin dɔw ka musomani 2 fa kelen ba kelen olu kasarala ni na o ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'u la an ka jamana kɔnɔna siraban kasaraw ka ca kunungo Bamako ani Welesebugu cɛ car dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko compagnie bientôt kunungo olu ye siraban kasara kɛ kunungo wula fɛ ka maa dɔ ni to a la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'u la ka taa se bi donsolakaw kunnafoni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ senna nin waati laban ninnu kɔnɔna na ko Betora donso daga kulu de ye wulikajɔ kɛ ka taa u kɛrɛfɛ bere la ka taa dugutigilakaw kɛrɛnkɛrɛnna u ni jeunesse ɲɛmaw nɔfɛ o kuma minnu tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛla la jaabi dɔw sɔrɔl'o ko la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn k'a fɔ ɲinɛnzan kɔnɔ na min ye san kasara ye o bɛ ka kɛ an b'a dɔn k'a fɔ kɔlɔnjɛbata kɔfɛ dɔgɔfirikaw fɛ dugu bɛ wele ko jakura ka 18 dɔw ko surugutu kunungo san nanen kɔfɛ denmisɛnninw tun bɛ forola baarakɛlaw olu kɔni caman nana ka na san dogo machine dɔ jukɔrɔ fɔcogo la n'o ye moto kilitɛri ye o ko senfɛ kabapɛrɛ de jiginna k'u tun ka can nga fa kelen ba kelen muso 2 a nana jigin o musobani 2 in kɔni ka olu kasarala ni na tuma min na n'o kɛra dugulamaw wulikajɔ kɔni taara ka se ka fure ninnu ka se ka t'u fure nɔfɛ ka na so u janajaw bɔra yɛlɛ bolodalen bɛ ka bila bi yɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ nin na ɲɔgɔnnaw yarabi ala kan kisi ni kasara ninnu ma denmisɛnnin minnu kofɔlen filɛ an kɔrɔkɛdenw don an yɛrɛ b'u dɔn an ka somaw don kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ dugu kelen an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala ɲinɛ san an bɛ k'an janto an yɛrɛ la san kasara ala kan kisi ma an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ musolakaw cɛw ka se ka wulikajɔ kɛ ni ka se ka dankari muso la a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ na waati caman o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka sariyaw ta kama o n'a ta bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na a b'a la ka kɛ kalabankaw fɛ yen min ka dɔn k'a fɔ an balimakɛ dɔ ye ko ale de ye a muso kɔni k'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ a bɛ a lasirilen yɛrɛ don fɔcogo la n'i y'a sɔrɔ jibatoya yɛrɛ o kun b'a kan ka taa muso in kɔni ka muso in minɛ fo ka muso in bugɔ ka muso in kɔni k'a kan bisi fo muso in sara bolo o min kɛra muso bɔra kunungo ka taama k'u ka dusuma kasa yira Siri Kulibali tuma kɛnɛ kan ale ye sira dɔw sɔrɔ an ka musolaka dɔw lamɛn grossesse b'a ka cɛ yɛrɛ b'a dɔn cɔ ko kɔlida yɛrɛ b'a la muso man ka baara kɛ docteur yɛrɛ y'o fɔ muso in ma lafiya grossesse kɔnɔna na cɛ in yɛrɛ b'o dɔn bon donc bugɔli kɛra k'a faga ko cɛ fɔlɔ tɛ a filanan tɛ bon n'i ye cɛ y'a kɛ ten a delilen de don mɔgɔ faga la sinon n'i delilen tɛ mɔgɔ faga la n'i ye mɔgɔ faga i b'i boli de mais e ka mɔgɔ faga a kɔnɔma filani na ka tila k'o su don mɔbili kɔnɔ ka t'o bila mɔrigu kɔnɔ i delilen mɔgɔ faga la donc Mali justice k'a lajɛ u k'a lajɛ n'i a ye nin kɛ fɔlɔ jara filanan de jara o de kama sabanan bɔra a la ni bɛɛ ye kelen ye i ye cɛ i ye muso an bɛɛ n'i dacogo ye kelen muso bi sɔrɔ hɔrɔnya de la nafolo t'a sɔrɔ n'i ma ye hali bi muso faga i b'i miiri i kana muso to yen mais i den minnu b'a kɔnɔ i ta tɛ yan muso in kɔni mɔgɔ sɛbɛ don ne yɛrɛ filɛ ma bɛɛ ni ne bɛ bɔ juma la a bɛ mangoro di ne ma wa a bɛ tiga di ne ma n bɛ muso in dɔn baarakɛla don den dusuma don ne ni muso in ba bɛ sigi ɲɔgɔn kɔrɔ bɔ a ba b'a fɔ k'a dɔgɔmuso in ye problème foyi kun t'a fɛ mais kuna sindi an wulani ni kebara jugu ye k'a cɛ y'a bugɔ k'a faga bon ne yɛrɛ taara fɔ a ba fɛ n'a ba kumana alihamudulayi muso in kɔni ye baara kɛ a ye wari ɲini an m'a ni basi foyi dɔ yan nɔ donc an fɛnɛ bɔra de k'an b'an ka dusumagasa jira a digɛra kalaban bɛɛ la an bɛɛ tɔɔrɔ la an dusu kasira an bɔra de k'an ka dusumagasa jira min fatɔ n den de don cɛ ye mɔnzɔn de ye a y'a bugɔ sufɛ k'a faga a kɛlen ka taxitigi wele k'a su ta ka taa n'a ye Gabriel Ture la ka taa su bila yen ka sɔrɔ ka n'an wele ka den kasira ale ko a b'a lakunu ale y'a sɔrɔ a salen don an ko baasi tɛ an kɔni an tɛna sɔn o ma an bɛ taa an ka su lajɛ Gabriel Ture la ne yɛrɛ wulila ka alimami dan an ka taa su lajɛ Gabriel Ture la an sera a ye fini bɔ muso la ko an ɲɛ bɛ nɔnna muso la wa ne ko i tanti n ye dara meleke bɛ muso kan na ne ye dara meleke k'a bɔ muso kan na su kan na k'a kan kɔrɔ ta kan bisi nɔ tigɛ nɔ bɛ yen k'a yɛlɛma
a ye sɔnni kɛ ka yanfara sɔnni nɔ b'o la k'a yɛlɛma sɔnni kɛ ka yanfara sɔnni nɔ b'o la joli bɛ dara na ne ko a ma e ko i m'a faga n tɛ joli ye wa a ko n ye dara sa Gabriel la ye ko mana Gabriel mɔgɔ bɛ dara ni joli de feere wa n de y'a faga mɔgɔ si m'a faga e de kɔ n siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye o i ye muso fɔlɔ n'a den faga Gana ka filani to a sin na kalo 3 e ma hinɛ ma magari k'a ta ka taa Kate Mali la Kate Mali mɔgɔ de y'i minɛ k'i datugu olu de y'o kira ye ne n'a yɛrɛ de bɛ ka kuma sama ɲɔgɔn da kɔnɔ tan tɔ foyi kun t'a ni muso cɛ ni wari b'a kun a kuma fɔ de muso tora a kɔ wari kama a ye muso faga muso de b'a ka so sara muso de b'a denw dépenser kɛ muso bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ de kɛ sariya b'an bolo parce que an y'a kan de o sariya b'an bolo mɔgɔ min sara a yɛrɛ ma ani mɔgɔ min fagara olu tɛ fili a deni fitinin fana bɛ yen o ko a y'a bugɔ joli bɔra a mɛn k'a y'a sama ko don siɲɛ kɔnɔ na a kɔnɔbara don kalo 8 filani kɔnɔbara o de bɛ muso in na hali n'i tɛ hinɛ tɛ magari n'i ye kɔnɔbara y'a la n'i m'a to a muso yɛrɛ to muso kama i b'a to i denw kama cɛ y'a kɛ a ma siran a ma yɛrɛ parce que a ye fɔlɔ kɛ o diyara a la de foyi ma b'o la an de taara polisi u k'a bɔ ka da polisi ko k'u t'a bɔ ka da donc an b'an ka sumangoya de jira an laɲini min polisi k'a bɔ ka da an k'a faga parce que an ma jɛn an bɛ fɛ su 2 de ka don an balodan k'a fɔ ni tun ye musolakaw kan ye an bɛ fɛn min fɔ maa b'i fa njɛkɔ ni sogo la k'a sɔrɔ i ma kolo kari tɛgɛ bɛ da sɛ tulo kɔrɔ k'a sɔrɔ i bolo ma su a ɲɛna an ka sabali i ka dɔn i muso maa min bɛ yen n'a somɔgɔw y'a ladon k'a ka fɛn bɛɛ kɛ ka tila ka jan kɔ k'a di ka taa ko masa Ramani de y'o latigɛ o ka taa k'e dɔ ye n'a ma bɛn ko la min ye kan bɛn ye a k'o di ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ a ma se nin ma nin n'a ɲɔgɔnnaw ka ca cɛ caman bɛ yen i ka dɔn olu de bɛ wuli ni cɛ dusu yɛrɛ ye cɛ dusu ye k'a sɔrɔ a dɔw bɛ n'i se cun bɔlɔn kɔnɔna na u bɛ taa k'u ka fini to yen k'a sɔrɔ ka taa musobakɔrɔ k'u fadenw ye an ka sabali an ka tɔn k'o ka ɲini ji ɲɛma jɔlen na i m'a dima kɔrɔ cogo cogo tiɲɛ yɛrɛ ka dɔ bɛ kɛ bɛɛ la n'i ma se k'a bila famali minɛ kɔnɔ na a labila ka t'u ka so ka fisa ni nin ala kɛ hakili ɲuman d'a ma nin kɛcogo fɛn bɛ fɔ jamana fanga ye u ka wulikajɔ ka sariya ka se ka ta nin ko ninnu kama sariyaw bɛ sen nka u n'a tabale kɔnɔ na kodukɛla ninnu k'u bila fɛn na fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ se ka maa wɛrɛ bali o t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ u k'u hakilaw de ta an bɛ dugawu kɛ n'o hakilaw taara ɲinifɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ala ka hakila ne k'an bila o sira kan n'an bɔra ye siraban kasara dɔ kɛra Welesebugu kɔnpaɲi min bɛ wele ko a bientôt olu bɔra Bamakɔ kɔnɛ na u tun bɛ k'u kunda fɔcogo la i ka dɔn k'a fɔ min ye Sikaso mara kan an b'a dɔn k'a fɔ sɔn'u ka se Welesebugu maana ɲɛfɛ dɔɔni passer kɛ yɔrɔ ɲɛfɛ dɔɔni u ye siraban kasara sɔrɔ yan na kɛ mobili 2 olu kɔni de sira yɔrɔ dɔ cɛnnen don k'u bɛɛ ko n ka bɔ fɛ o sen fɛ i ka dɔn dɔ in kɔni ale ye siraban kasara sɔrɔ ka kari in weleki ka taa da n'i y'a ye i yɛrɛ bi sɔn jama kuma kɔnɔ na maa caman kɔni olu jɔngɛna nka dɔw kɔni kunnafona k'a bɛ komi maa kelen ale ka sarala nin na yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Welesebugu maire a y'a sɔrɔ ale nana Bamakɔ olu nana tɔnsigi dɔ la Kati olu tatɔ la ale nana bɛnna a ye ɲininkali k'ale yɛrɛ la maire Bakari Samake an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Bakari Samake ne ye Welesebugu commune maire ye. Monsieur le maire siraban kasara dɔ bɔra ka kɛ arabadon Welesebugu ani Bamakɔ cɛ aw nana bɛn ni ko in ye siraban kasara in kɛra cogo di. Kunnafonidila an b'aw fo araba juillet kalo tile 20 Kati an tun welelen bɛ lajɛrɛ la ye donc lajɛrɛ in banna an nana ni tɛmɛna passer ka yɔrɔ la yanni ka se maana D la an nana bɛn ni kari dɔ bile n'i ye commune ɲɛmɔgɔ ye ka bɛn ni ɲɔgɔnna kasara ma ne fana ye jɔ ani jama yɛrɛ jɛna ka kari vitre ci pour que mɔgɔw ka se ka bɔ sapeur pompier nana mɔgɔ banalen dɔw taara mais minnu ta ma juguya kosɛbɛ ne yɛrɛ fana y'u ta n ka mobili la pour que ka se ka Welesebugu CSRF sɛgɛrɛ. Siraban kasara in na mobili 2 de ɲɔgɔn sɔrɔ wa walima mobili bɔra ka bɛn a yɛrɛ ma de. U y'a fɔ an ye cogo min na sira yɔrɔ dɔ de tiɲɛlen don mobili 2 bɛɛ bɛ sira yɔrɔ ɲuman in de ɲini pour que ka se ka taa fɛ kari dɔ de tun bɛ ka bɔ Welesebugu la ka taa Bamakɔ dɔ tun bɛ ka bɔ Bamakɔ ka na min bɔra Bamakɔ de ka na o de binna parase min tun b'a kɔnɔ olu ka tun bɛ Sikaso kan mais Boninkaw b'a kɔnɔ Sikasokaw b'a kɔnɔ Zeguwakaw b'a kɔnɔ Kajolokaw dɔw b'a kɔnɔ mobili min bɛ ka bɔ Selenge o de ye ale ka droite minɛ n'o ye sira yɔrɔ ɲuman ye donc ale fana tun bɛ ka na u y'a fɔ an ye cogo min na kari fana tun bɛ boli la dɔɔni donc ale y'i sen jigin pour que u kana se ɲɔgɔn ma donc sen jiginni de nana kɛ ni mobili yɛrɛ renverseli ye ka mobili bi mɔgɔ caman banana comme ni accident kɛra dɔgɔtɔrɔw de bɛ se k'a fɔ karisa ntanyalen don mais mɔgɔ kelen kɔni b'a la tiɲɛ yɛrɛ la a kɔni bɔra yen cogo min na ni yɛrɛ y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ ko ale tɛ yen mɔgɔ banalenw kɔni taara ka na donc ni ye mɔgɔ banalenw tatɔ ye k'ale to yen o kɔni b'a yira k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen u kɔni bɛɛ nana dɔgɔtɔrɔso la Welesebugu CSRF la dɔgɔtɔrɔw fɛnɛ u nana yɔrɔ min na dɔgɔtɔrɔw fɛnɛ ma temps di olu ye baara fɛnɛ daminɛ donc an bɛ se ka min fɔ fɛn ninnu bɛɛ la n'i y'a lajɛ i b'a ye dantɛmɛ boliw de don kalo kelen kɔnɔna na ni ɲɔgɔnna kasara filanan de ye nin Welesebugu la Selenge kari dɔ fɛnɛ nana denmisɛnnin dɔ tan fɔ ka yɛlɛ a kan bon n'i y'o jateminɛ olu ye fɛnw ye a bɛɛ bolikojuguya ye k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka se ka fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka ta kariko in na pour que a boli bɛ se ka nɔgɔya soit n'i ye ni ɲɔgɔnnaw kɛ i kan ka pénaliser cogo di jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ka o lajɛ
parce que kuma bɛɛ n'i ye ɲɛmɔgɔ ye kuma bɛɛ de bɛna mɔgɔw ka sabali mais dan fana bɛ mɔgɔw ka sabali la a ka gɛlɛn kuma bɛɛ n'a fɔra ko ni bɛ bɔ o ɲɔgɔn tɛ ni yɛrɛ kɛra ka ni nin fɔra a kɔ cɛ tɛ tɛmɛ tile 18 tile 20 kan kalo kelen kɔnɔ y'a dɔn n'a fɔra ko kɛ olu ye gɛlɛyaw ye minnu cɛman ye ɲiko an baloran ka fɔ ni tun ye maire Bakari Samake ni tun y'ale ka ɲɛ Welesebugu maire a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'i bɛ fɛ ka sujuna ta dɔɔni Ala ka taa n'a ɲuman ye ka segin n'a ɲuman an k'a dɔn maaw b'an kunna de anw yɛrɛ ni o y'a damana fɛn ye maa wɛrɛw ni bɛ yen an ka sabali an ka taa dɔɔni n'o kɛra an bɛ se cogo ɲuman na Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ taji sɔngɔ dɔ faralen ka 16 an b'a lɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ka o baaraw kɔni o latigɛra k'o baara waleya kabini surɔ nɛgɛ kaɲɛ fu waatiw la k'o baaraw bilala sen kan a kun ye fɛn jumɛn de ye ONAP ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Moribo Gurajal ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn kibaruya mun bɛ tajiko in na n y'a fɔ yɔrɔ caman na k'a fɔ ko gɛlɛya mun bɛ tajiko sɔrɔli la ani a sɔngɔ na alors a bɛ ka an wajibiya tuguni an ka jateminɛ kɛ ka a lajɛ dɔ ka fara taji sɔngɔ kan parce que ni dɔ ma fara taji sɔngɔ kan an ka jɔyɔrɔ ko ye mun ye taji bɛ sɔn ka dɛsɛ jamana kɔnɔ donc bi an tilala ɲɔgɔn ɲɛw la an ye jatew bɛɛ bɔn donc wajibi kɛra an ma ka dɔ fara super carburant sɔngɔ kan donc super carburant sɔngɔ bɛ kɛ 170 ani dɔrɔmɛ 8 ani tama 1 donc gasoil o sɔngɔ bɛ kɛ 170 ani dɔrɔmɛ 9 ani tama 4 tan wɔɔrɔ de farala bɛɛ kan de farala kelen o kelen kan an ka autoritéw vraiment u bɛ ka u seko bɛɛ kɛ autoritéw bɛ seko bɛɛ kɛ jagokɛla minnu bɛ nana n'an b'a fɔ ma opérateur pétrolier olu yɛrɛ fana u bɛ dɛmɛ nin kɔnɔna la u fana b'u ko vraiment u jɔyɔrɔ fɛn a la kosɛbɛ donc n bɛ se k'a fɔ jamanadenw k'u hakililatigɛ a ko la ni Ala sɔnn'a ma taji kɔni a tɛ dɛsɛ jamana in kɔnɔ parce que vraiment laɲini o de ye taji kana dɛsɛ fɛn kɔnɔ nka o tɛ se ka kɛ fo diyagoya ni y'a yɛlɛ n'a sanyɔrɔ la kosɛbɛ an b'a yɛlɛ yan donc gouvernement ye ko caman kɛ yalasa a degun a kana population tɔɔrɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Moribo Gurajal ni tun y'ale ka u y'a fɔ cogo min na ni dɔ farala kan ko gɛlɛya sɔrɔ ni nɔgɔya nana dɔ ka bɔ a la Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an kɛra ko kɔni kuma cayalen bɛ an yɛrɛ munumunu zalo kɔnɔna na Bugunikaw fɛ yen an taara ɲɛ da yɔrɔ dɔw kan min ye Saliya Kulubali ale ye kɔɔrisɛnɛnaba ye nka ɲinɛsan kɔnɔna na an yɛrɛ y'a camanba ye ka kɔɔri yɛlɛma ka ɲɔ da la ka sɔrɔ kɛ ko angɛrɛ kɔni kuma min layidu taru ye jamana ɲɛmaw fɛ a kɛra dunan fɔra jatigi kɔ n'o kɛra i bɛ kɛ taayɔrɔndan ye u kɔni ye wulikajɔ bala ka dɔw bɛ ka yɛlɛma d'u ta la yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Saliya Kulubali ye sɛnɛkɛla dɔ ye ale b'a ta ɲɛfɔ ye an ka lamɛn ne ye Saliya Kulubali ye ka bɔ Buguni région na commune de Kola an bɛ yɔrɔ min na ko bi an sera yan dɔw kɛlen bɛ k'u ka kɔɔri yɛlɛma ka ban ka ɲɔ da a la mun de nana ni Ablaye Kulubali n b'i fo i ka ɲininkali ni a diyara n ye n yɛrɛ ye cikɛla ye n bɛ se ka fɛn min f'i ɲɛna o ye dusumakasa kan ye dusumakasa min don an ye nafolo don dugukolow la k'an jigida CMDT kan an bɛ don min na ko bi n'i ye dugu ta bi dugu 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 80 bɛ dusumakasa la e yɛrɛ y'a ye bi an bɔla Bereya ka bɔ Buguni ka taa se fɔ Bereya mɔgɔw ye ci kɛ mais nɔgɔ ma se ka sɔrɔ ka d'u ma ne yɛrɛ ka kɔɔriforo hectare 11 kun don mais ɲɛ 1 bɔ a la o ɲɛ k'o yɛlɛmɛ k'o kɛ kaba ye Ala ni nɔgɔ ko y'a sababu ye temps min yɛrɛ bɛ n bolo hali bi o 6 bɛ yen nɔgɔ ma sɔrɔ ka don o la a bɛna laban mun na komi kɔɔrisɛnɛ de ka di n ye n bɛna n bolo fɛnw feere k'a don nɔgɔ la n ta misali kɛ n yɛrɛ ye quoi n bɛ se ka nɔgɔ san k'a kɛ n ka foro la mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ batan bɛ yen hali n'a fɔra k'o ka dumuni ɲɔ san gɛlɛya b'a la vraiment Mali gouvernement an bɛ an dusumakasakan f'a ye ni samiya kɔni kun kɛra tan baloko bɛ kɛ gɛlɛya ye dɛ mɔgɔw bɛ kule la ko nɔgɔbɔrɔ kɛra 7,000 kɛra 6,000 mɔgɔ tɛ san wɛrɛ ta dan dɔn sɛnɛkɛyɔrɔ la bi balo tɛ yen ne yɛrɛ bange tile ka se fɔ ɲinan ma dɔ bɛ n san 40 kan kaba bɔrɔ ka se 6,000 la ne ka ye o ɲinan ye fan dɔw la 7,000 suman kɔni prix kelen ci ta la ɲinan o gɛlɛyaba de bɛ yen mais sankura ta kaba bɔrɔ kɔni hakɛ kɔni tɛ k'a la fo n'i ye min yala parce que n'i y'a mɛn suman bɛ nɔgɔya o ka sɔrɔ sɛnɛkɛlaw sera ka sɛnɛ kɛ sɛnɛ kɛra mɔgɔw y'i sɛbɛ don sɛnɛ ma ka dusu ta ka sɛnɛ kɛ gouvernement ye mɔgɔw bolo minɛ ko an bɛna nani ka na nɔgɔ aw ma an ye dɔ di dɔ ma sɔrɔ o bɛ se ka kɛ mais fɛn yɛrɛ de ma sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ AV o AV misali la ni nɔgɔbɔrɔ 600 kan ka taa 670 kan ka taa dugu min na an ka cɛ u bɛ nɔgɔbɔrɔ 100 jaw ma yɔrɔ kɔnɔ o ye problème ye ne yɛrɛ ka foro ne kan ka bɔrɔ 70 ni bɔrɔ 8 ne kan k'o ta engrais la nɔgɔbɔrɔ min dilanna ma bɔrɔ 7 yɔrɔ kɔni i b'a fɔ de ko fɛn ma d'i ma quoi o gɛlɛyaba de bɛ sɛnɛkɛlaw kan vraiment ɲinan gɛlɛya solution si t'a la maloya kɔ quoi dugukolo bilama a sera yɔrɔ min na bi ni nɔgɔ kɔni t'i bolo k'a kɛ sɛnɛkɛfɛn na dɔrɔn a ma nɔgɔ
vraiment no ko na kara cheni dan ye quoi ñina sangele na gela mali be santangene gela kono amma me ministre joda sénégal ñemo joda ko vraiment ko ñina samia ta bulo kan ne ma do ba fo ko to jamana min kono quoi e be bo mobli kono ki jo kasra grefel la jedro ka fo ko way ko vraiment ko ñina samia ta bulo kan entre len do quoi problème ye mi mali ñemo be kuma mani fo ba fo ka jamana mana wek la ka il faut ka bombe ko ka be jiglati am betu ko politique mo may mais politique mo la clé la ñoo make ka no manginta ko ke ka reti sur model ka ke amen fo ni so ju ka problème yi mali problème de mi ki ba tien folima fama mana yikura ka befo kanya o te fanyma yo fama flie mi o de tanga fay vraiment asimi ana ka gouvernement mbu fo meno ko antu fula amma ko sala abla mi fo ki tanto ni nyali kale ba fo ni juma kale ba fo ikanka ke mo tanto le quoi amaloran ka fo ni tu esali akulwali kanye buguni ayani fo kamni majan ni miti soro ango fo bani no kera adobedola gele mawbe kunaye nogo ko kuma be fura la an yere Sénégalais de wa furo bambula mi chike fembe fura ko nogo ko abina ko siga fo itala ko sabro indi la gele abana na dokai alni nogo bina ba soro do ka somie koni ko chena ka mambe dugo ke mimbe dugula ala ko to kime ko nyuma ni ko irana nambura yi ay kuna foni soro dogo franje ngona ka ira ka fo betra dusu daga krena na Sénégal maw ku tarabe bedena kawde ka fo ko fulu ka jeunesse nyama anu ga dugutigi ko fu ka chebo de ke o ko ni ngera nyon sama kuna fonu na ko Sénégal ka maw ko kube wuli ga jode ke ka dugutigi ni jeunesse nyama ku bitano luye jama famba wula ka fo ku ti jano chogo shikelena kuna fonu munun dira ma folo o pma min foranye ay ni nalta ka nyesi dozola ka mo luko ay kuluti jabi damade ulu tara mingundo kelere kunte bende kungera kan tala ku buta ci jabi laja o de flene ko mawulati o kofe ay ni nalka bere la ka dawla ma chama be munu ma son ka kuma an fenga u ye lakalu kan ye ka yira ka fo ko dozo tara ku buta be ka dugu de ka dugu tigi ni jena sinya ma ko mene sheria do be akera le nyana ko ale tumbe ko nyoro de la bara ngera chugo mena o sheria ba nyen foye angale lame mbora ka vocal de me bere ko dozo ya kata daranga jena si president mino ya kata dozo amo fogo wali mando nete dozo nga dozo kanu benana en place rom ni dozo te anti sigia tiando dozo ye chebo ko kuma fo depuis salo uko ay chebo ke aka dugo koloshi na ye sigana mai ay an dozo wele an sigo mi ambake do nana ay laja alakama maka tiafo a wati konana soni aka jo lafiya solo wala lafiya masoro dozo kunye chebo ko kuma mo fo ni ya soro ko halibi ko chebo kumbe wallahi nyankal alala ngono mo fleni ko foruti barake ma fo foru mu barake de nga anfle etami ngono akunti keta fiu mu dozo sene nyon singoro ma che ka jeshin dozo ma o de population sene o tla ka fonyi on sigimbeya na sigala maye ama fa ka bofe aya den aka wele an siko yimi population ko lafiya la amboke sone fanga ka si ama dozo ye dugutigi be wele kan kuma de da dugutigi tloka kan kuma de da jeunesse nyama tloka do hakla ko na fara ko cewo doron dozo de mi minega bla ufe o mamar fata waji maka ko ay cewo ka ka dugu koloshi no de tarake gele ka nyi dozo ma o taraka to chenga shi dozo ma ali ni mi flene bede la dongo bede ko de torle ni ngewo nde apna ko farla unu dozo che ay ne soro ko nyoro lay dozo ke ne ta todo nyame ko to e morgo anana ako jela jeunesse president be wa ko abi ko akwana umoko bala awulila anana ubora kofe jama girna kanna ako haywa ko misiza ni wele kofe sutura kama ni kumbora chimna ifeya no yake bokoi hakila mina kuma vo ikire angele anganyo familiala ngani jama na kaba akage jama na kuma ni kumbora ofeya yone seligasi kafo tiendo ay chogoke pour que amasiga barad la nyombulo yala kreba kra chokoli ni mi ka chigame ni maduti ka chigame ani atara mine ko nafa utetle yida chega jam ay kuma fashila ay kuma uchinfo akana dozo ni fanga bla nyona dozo be joro minabi ambela gile bado anga janga sabal nyongoro nyona ngelea population go be mala wala de soni asimi fanga ganna ambe bado fe ngumi ya ko dozo ye baramini chesri mingaya note nyama ya de o population obodo ne bodo nyon to tien anga dabla u bagara bitla dozo ma fota fu bagaruma nga fanga asimna ka chedo amu fu min bora ka vocal bo dozo ya dota pedra dozo ya bota u ya fo chona makete de ko nyanyi ni folo ika shidok ne ko hakilla o de kan anya dama ne ko ni fe ani dozo ya nyon fam halbi kila tala ya jira ka fo marfata te wajibi u kimari ika dugu hadito ika dugula na desara ko ke fu dozo to tieni tiere la population aya jinga kalaje munu fle ko kono ni hadama de ndo anyuru ya hadama de unde nga akashini tien ande benuka wa ubina onika depuis betura dozo dara sira ma me folo ku dozo dara ku la tabi flower ko moyi ambuga manga o fe me ubina de nun na ko na do mo ko barace hakla dozo ndebu boku mbe o nyon soro odela ay miri ay tashi kolor ay miri ay tashi ni ko do ay rubado bare won dozo haga misara aka tane ka mene betura la kata do fri
ka taa cɛmaba ka taa buyaki wɛrɛ la ka taa sibi an t'a kɛnɛ kan nka tiɲɛ yɛrɛ la dɔ kɛra dɛ olu minnu tora a badenw de don a sinjiw de don jɔnni y'u fɔ a kungokɔnɔmɔgɔw an tɛ kɛ mankan jɔn ye an de b'an sigiyɔrɔ la yan an tɛ marifa dɔn an nana bɛn an kan an b'an yɛrɛ makara dusu mun ma se wajibiya i yɛrɛ dusu i ka hɔrɔnya n'i ka danbe o de b'a to i yɛrɛ marifa ta ka jogo ɲuman tun bɛ an na u kana se ka don an fa kɔnɔ ka anw mago sa an balɔdan ka fɔ ni tun ye sira dɔ kan ye an bɛ dugawu kɛ baara ninnu n'u kɛra cogo min na an ka fɔ ten o de bɛ kɛ sababu ye ni ka se ka tiɲɛ kɔni k'ale dan kɛnɛmaya ala ka basigi lafiya k'o don mara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na an ka jamana ka basigi n'an bɔra ye an balɔdan ka fɔ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ M5 na olu ka sifinnakaw ka ɲɛma ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ kɔsa in na Mahmoud Diko ale ye kɔrɔfɔ minnu fɔ a ka jaabi ɲɛ bɛ se olu ma Ousmane Traoré ni bɛɛ lajɛlen ka la OMT a ye kuma min fɔ o filɛ maa minnu tanyana ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ma an dɔw don u tanyana ka n'anw to ɲɔgɔn fɛ u tanyana maliko ɲini de la u tanyana malikura ɲini na u tanyana fasoko de la u ma tanya intérêt ko la an bɛ sɛma nin nɔfɛ an bɛ malikura nin nɔfɛ an bɔra ni hakilina min ye bi n'an ko o la kɔnɔ bi n'a don sɔrɔ a ka kan ka tasibila ko ma anw yɛrɛ ɲɛji kan ka bɔ u tanyana mun kan ka kɛ fu ye wa ala kana kɛ fu ye an b'o sira de kan wa n'ala sɔnna ma a bɛ sira bɛ timɛ dɔgɔkun tɛmɛnen semasi mɔgɔw ye dugawu ta u y'o fɔ u y'a kɛrɛnkɛrɛn maa minnu tanyana a ka ɲi ala ka dugawu minɛ an kɔni y'a ye semasi y'a kɛ ne ma taa parce que n tɛ yɛrɛ y'a kɔnɔ anw y'a kɛ a peut-être le 10 le 11 le 12 an se min anw bɛ kɛ a bɛnna seli ma maa minnu tanyana olu ye maa 14 maa 12 Bamakɔ 1 Kayi ani 1 Sikaso maa caman banana ne b'olu fɛ maa dɔw taara kaso la ne yɛrɛ OMT b'o la wa ne yɛrɛ victime ye wa fɛnɛ n yɛrɛ b'a ko kɔnɔ ko mɔgɔw k'a dɔn victime kana kɛ jagokun ye k'an ka intérêt personnel ni jamanadenw kunna f'an ka pôle logique de kɔnɔ semasi ta kɛra o dongo teni a tama kɛ ka dugawu ɲini dugawu ta i bɛ don ma kuma tɛ kɛ i bɛ dugawu ta minnu sara de mais ka kuma fɔ kuma min yɛrɛ ka intérêt ɲini il est temps qu'on quitte dans ça moi je ne suis pas dans cette logique M5 bɛ fɛn caman kɛ ninnu ye n'i y'a ta k'a lajɛ victime yɛrɛ caman n'i y'a tila saba ye fila ma taa dugawu ta yɔrɔ in na a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na parce que t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ mɔgɔw kana ɲinɛ victime ça fait 2 tranches premier tranche ye min ye victime sara kun mun na c'est très important u sakun ye min ye malikura ka sɔrɔ u sakun ye min ye minnu ye jamana nafolo d'u ka minɛ u sakun ye min ye an bɛ insécurité min na an ka bɔ la ka na sécurité la armée ka équipement sɔrɔ u sakun ye min ye armée ka monter en puissance u sakun ye min ye fanga ka don armée la Mali ka k'a yɛrɛ ta ye u tanyana mun kan ka kɛ fu ye wa ala kana kɛ fu ye an b'o sira de kan wa n'ala sɔnna ma a bɛ sira min timɛ an balɔdan ka fɔ ni tun ye OMT kan ye an bɛ dugawu kɛ fɛn o fɛn basigi lafiya bɛn ni kelenya k'o sabati n'an bɔra ye baki baaraw sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ na o baara minnu kɛra baki yɛrɛ bilama n'a kan ka kuncɛ a b'a kuncɛyɔrɔ la ka ban maa dɔw b'u ka sira di kalanden dɔw ko in bɛ cogo di Omar Papis Daf bon examen a jalen no dɔn dɛ ala ko tiɲɛ yɛrɛ la n'ala cɛ a jalen no misiw yɛrɛ sirannen no fɛnw ɲɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan u bɛ ka a gɛlɛya an bolo yɛrɛ de ne pɛrɛnnen kun don kɛ a jalen kun don dɛ nka n'i ye leçon ta a bɛ nɔgɔya ayi telefɔni tɛ labɔ o tɛ don yɛrɛ a kusayara mɛnɛ mais a ma kɛ i b'a fɔ examen tɔw bɛ cogo min na quoi parce que u y'a dabira an da la dɛ tiɲɛ ka fɔ u y'an ka chèque fili kɛnɛ ma mɛtiriw yɛrɛ fɛnɛ salu sere an da la an ma se k'an ka kow kɛ an kɔni an tɛ ala deli ala ka examen ba ta dɛ sinon min f'i ye mɔgɔ caman bɛ kasi dɛ jinɛ saba de wuli an yɛrɛ ka kilasi kɔnɔ bi sujet nɔfɛ e b'a dɔn o bɛ kɛ ko o ko la magaya kan ka k'o la sa an balɔdan ka fɔ ni tun ye kalanden dɔw kan ye an bɛ dugawu kɛ baki baara min bɛ sen na ala ka kuncɛ yɛrɛ ni baden la n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na kulu dɔw bɛ olu ye fara ɲɔgɔn kan ka se ka lujurataw olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o kɛra fara ɲɔgɔnba ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a ɲɛma o ye ka dɔn k'a fɔ Seku Amadu Tarawele ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. activité nin an ye nin kɛrɛnkɛrɛn handicapé n'o ye an ka lujuratɔw ye n'a fɔra lujuratɔ a bɛɛ de b'a la minnu tɛ yeli kɛ o b'a la minnu tɛ mɛnni kɛ o b'a la minnu fana ni dekun selu yɔrɔ dɔw ma ni a bɛ kɛ fiɲɛ ye k'u ka hakɛw dɔgɔya dɔɔni ka tɛmɛ tɔw kan an y'a essayer ka partenaires wele ka hakilinajigi kɛ ka a yira u la k'a fɔ mɔgɔ minnu ni fiɲɛ b'u la u ka chance ni tɔw ka chance tɛ se ka kɛ kelen donc k'a ɲini u fɛ k'u hakili lajigi u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na walasa u fana k'a dɔn sigi kɔnɔ k'a fɔ ko bon an fana an jatilen de jɔyɔrɔ fana b'an na an fana bɛ se ka ɲɛnamaya okumu an bɛ se k'o fana sira taama adamaden yɛrɛ n'i y'a mɛn i b'a fɔ k'i ye i ɲɛnamayalen de fo k'a sɔrɔ k'a fɔ i yɛrɛ fɛn bɛ ka bɔ i yɛrɛ la donc an y'o étude ko de ka fɔlɔ u ka hakɛw u ka hakɛw u bɛ ka laɲini minnu ɲini o yɔrɔ sira kan an y'a essayer k'olu de a étude ko de ka k'olu identifier fɔlɔ
donc olu identifielen kɔfɛ sisan je pense que aw yɛrɛ y'a ye observatoire national pour le dividende démographique n'o ye ONDD o étude tun b'olu bolo n'o ye DNP structure dɔ fana ye donc o bɔra k'o résultat présenter tout ça la o bɛɛ ye walasa an bɛ se ka partenaires ani autorités parce que JMP yɛrɛ kun y'o de ye ka welewele dama kɛ ka se partenaires ma ani décideurs ma ani diɲɛ bɛɛ ma walasa an bɛ se ka cible dɔ n'o ye ɲinanta ye handicapw de ye n'o ye lujuratɔw ye ka se k'u ka dekun ta k'a feere walasa ka samaga ɲini a la. An balona k'a fɔ ni Cɛsɛgu Amadu Tarawele kan y'a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲini fɛ ni k'o ka sɔrɔ fɛ n'an bɔra ye kulu dɔ faralen bɛ ɲɔgɔn kan ko bi bagan baara ka se k'o don ba la u ye fara ɲɔgɔnba kɛ ka se k'o waleya dɔgɔ fɔnya in kɔnɔ na min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra kari dɔ fanakaw fɛ a kɛnɛ kan kulu in yɛrɛ a maa dɔw b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Fatumata Sila anw ye jɛkulu dɔ de jɛkulu kura min bɔlen don san Fédération coopérative des jeunes éleveurs du Mali jɛkulu in yɛrɛ sigilen bɛ sifinnakaw de kama sifinnaka minnu don minnu baarada bɛnnen bɛ baganmara kan an bɛ fana mun na yan nɔ an nana ka na ani baganmaralaw de ka ɲɔgɔn kunnafoniya gɛlɛya min bɛ baganmara ko la an n'u bɛ se ka jɛ ka hakilina falen-falen kɛ cogo min pour que gɛlɛya bɛ se ka kɛlɛ cogo min ka bɔ baganmara la bagan ta yɔrɔ n'a bɔyɔrɔ ani bagan mara yɔrɔ ani bagan ka dumuniko n'a ka jiko ninnu gɛlɛya o gɛlɛya bɛ baganmara ko la o de ye an se yan nɔ pour que an bɛɛ bɛ se ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min ka se ka gɛlɛya in kɛlɛ cogo min o de y'an se yan jɛkulu in ye jɛkulu kura de ye bon n'i y'a ye jɛkulu in sigi ka se k'an ni baganmarala ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye pour que gɛlɛya min yɛrɛ bɛ baganmara yɛrɛ la an bɛ fɛ k'o de kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a ɲini faamaw de fɛ sisan nɔ ani baganmarala tɔ minnu bɛ yen ani usine tigiw an bɛ fɛ an n'u bɛɛ de ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que bagan dumuni ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min o de y'an ka jɛkulu in sigili ko ye. Ousmane Jakite kulu in kɔnɔ ne de bɛ directeur exécutif ya place la min sɛbɛnnen b'a a sariya n'a papier ko ni coopérative de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan Bamako b'o la Sikaso b'o la Kayi b'a la ani Mopti u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka kɛ fédération ye ka baganko bɛ se ka yiriwa cogo min na gɛlɛya ni degun min bɛ bagan maralaw ani bagan julaw kan misiw tɛmɛ sira ani misiw ni tilema sera u bɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ minnu na ka dumuni kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye sɛnɛkɛlaw ni bagan maralaw cɛ kulu in sigilen b'o ka miiri o hakilinaw kan an y'a ɲini fɔlɔ ka don garabaliw kɔnɔ ka mɔgɔw kɛ ɲɔgɔn kan an ni hakilinaw bɛnnen tuma min na an ye kuluba dɔ sigi an bɔlen Bamakɔ an y'an kunda Kulukɔrɔ mara kan Bangida b'o la ani Banazole ka bɔ yen sa an y'an kunda Segu mara kan ka bɔ Segu mara la an y'an kunda Buguni mara kan après Buguni an y'an kunda Nara kan an bɛ fana Joyila mara la yan bi an bɛ baara kɛla ani bagan maralaw ni fɛn fɛn da bɛ baganko la an n'olu de bɛ jɛla ka nin ko in kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i b'a fɛ ka don an ka jɛkulu in na an ka direction a siège ba bɛ Bamakɔ immeuble Laji Traoré Sanfil Garabali kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka don tɔn in na ani numéro téléphone minnu bɛ yen o ye 76 02 16 17 66 02 16 17. An balona k'a fɔ u ye bureau sigi fana ɲɛma ale yɛrɛ b'a ka hakilila di an ka lamɛn. Ne Haruna Jalo ye n sigilen bɛ Fana Fina Kodem ne jɔyɔrɔ ye président ye Bɛlɛkɔni Masigi ni Ngolobugu ani Fana ani Joyila olu farala ɲɔgɔn kan baganko sira kan ka danaya ta ka da ne kan ka ne kɛ président ye. Kulu in tɔgɔ ye Fina Kodem a bɛ boli bagan baara de kan gɛlɛya min b'an kan bagan baara la taayɔrɔ tɛ bagan na tuguni an nana sigi k'a ye ni bagan tɛ foyi tɛ se ka ɲɛ jamana in kɔnɔ anw balo n'an fɛn bɛɛ de b'a la bon ni a nana kɛ ten mɔgɔ minnu sera ka na k'u bɛna an dɛmɛ a baara la wajibi an tɛ fɛ mɔgɔ ka to kɔfɛ an bɛɛ ka se ka wuli ka jɔ jamana kun fa kun an ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn dɔn ka se ka nin ko in don bala an bɛ se ka lafiya sɔrɔ a la cogo min na bagan ninnu bɛ se ka lakana ani baloko sira fɛ cogo min a kɔni a ka d'an ye an ka se ka lafiya lase bagantigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma i ka sigida la hali bi cɛsiri don mɔgɔ dɛmɛbaa tɛ mɔgɔ yɛrɛ de don n'i y'a ye dɛmɛbaa bɛ ɲaga i la e yɛrɛ de ye ko dɔ kɛ fɔlɔ a ye fɛn dɔ y'i kɔrɔ an ka se ka ɲɔgɔn minɛ an ka se ka kunnafoniw cɛri ka se ɲɔgɔn ma pour cela que nin baara in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an bolo baganko la. Haruna Jalo kɔfɛ tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba Mamadu Sila ale ye a ka ɲɛfɔli ka ko kan an ka ale yɛrɛ lamɛn. Ne ye Mahamadu Sila ye ne ye FENACOJEM président ye Fédération nationale des coopératives des jeunes éleveurs du Mali o ye baganmaralaw ka jɛkulu de ye jɛkulu in bɛ baara minnu kɛ baganmara in kɔnɔna la an ka bureau sigilen bɛ Mali fan bɛɛ fɛ n'o ye Bamako ye ani région kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na bi an bɛ
fana ya an ka laɲini yɛrɛ degun bɛ baganmara in kɔnɔna la ka degun wuli ka bɔ baganmara kɔnɔ sɛgɛn o sɛgɛn b'a la baganko ladonko ɲuman bagan kɛnɛyali baganko sinsili ka baganko don bala Mali kɔnɔ an ye jɛkulu in sɛnsɛn ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin baganmara ni baganko ma sabula an y'a ye degun bɛ baganko in kɔnɔna la o de la an y'a laɲini ka se baganmarala bɛɛ ma kelen kelen maa kelen fanga tɛ se an bɛna taa Mali fan bɛɛ de fɛ nin hukumu kɔnɔna la ni Ala m'an ka jɔnya yira na a ka d'an ye ka Mali bɛɛ lajɛlen de datugu n'a ye gɛlɛya fɛn bɛ ko in kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ yen pewu baganmaralaw ka se ka nafa sɔrɔ a la mɔgɔ wɛrɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la min tɛ anw yɛrɛ fana jamana yɛrɛ fana k'a ka nafa sɔrɔ ko in kɔnɔna la ko bɛ ko in kɔnɔna la n'an jɛra k'an fanga kɛ kelen n'an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ taasira kelen ta ni bɛn tɛ foyi tɛ sabati don nataw kɔnɔna la an y'a ɲini Alahu fɛ san kura minnu bɛ nalen gɛlɛya minnu tɛmɛna baganko kɔnɔna la an y'a ɲini Ala fɛ a gɛlɛya ninnu ka se ka jigin laɲini ye laɲiniba kelen de ye ni laɲiniw sabatira diyagoya de don ko nin bɛɛ bɛ nɔgɔya an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kulu in maaw ni tun y'olu kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ a dabɔlen bɛ kun min kɛ ma ɲini fɛn Ala k'o kɛ sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ kɔnɔwari sɔrɔsi 49 minɛna an ka jamana kɔnɔ na Maliden ka kuma cayalen bɛ a ko bɛ cogo di Musa Kɔnɛ ka bɔ Buguni ale b'a hakilila d'a kan an ka lamɛn. Ne ye Musa Kɔnɛ caman bɛ n dɔn Makɔnɔ Musa Kɔnɛ n ye conseiller Buguni mairie la bi an ka jamana kɔnɔ na kumaw cayalen bɛ sɔrɔsi minnu minɛna kɔnɔwari sɔrɔsiw la e yɛrɛ hakilila ye mun ye ko in kan. Sɔrɔsi minnu minɛlen filɛ Mali aéroport la Côte d'Ivoire sɔrɔsiw don o ye fɔcogo dɔ ye fɔcogo dɔ fana la Côte d'Ivoire mercenaires don Alassane ka militaire parallèle dɔw de b'a bolo minnu b'a ka tiɲɛniw bɛɛ kɛ o mɔgɔw don donc y'u wele ni saba fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ bɛn Ala tɛ ji to nɔnɔ la ninnu minɛli ye fɛn dɔ de da kɛnɛmaya ni ninnu nana minɛ ni nin marifa caman b'a ye a bɛ dɔn o de senfɛ k'a fɔ ko tiɲɛni minnu bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ an ka poste minnu bɛ ka attaquer o an ka dugu minnu bɛ ka ci o k'a dɔn ni tiɲɛnikɛla bɛɛ bɛ ka bɔ Alassane de fɛ Alassane bɛ mission dɔ de la ni ye Alassane dɔn a bɛ fɛn fɛn kɛ a tɛ bala mɔgɔ la a bɛ fɔ ko Alassane Ouattara dɔw b'a fɔ ko Burkina bɛ don jɔn bɛ se k'a fɔ ko nin ye Alassane fa ye Burkina mɔgɔ bɛ a lamɔcogo bolo ni ko ka jamanaden bɛɛ faga a kelen bɛ ka intérêt kama a b'a kɛ bon n'o nana bila o bɛ jamana dɔ kunna opposition na fanga dɔ b'a la ka tila tuguni u bɛɛ kelen don ka t'u kun siɲɛ minnu ye n'o ye faransɛw ye o bɛ mission fɛn fɛn don a bolo a b'o de kɛ o ni Alassane na cogo lajɛ fanga kɔnɔ depuis a bɛ na premier ministre la don min na ka na carte de séjour sigi Côte d'Ivoire bɛɛ b'a dɔn depuis ye ko hinɛ t'a la n'u kun y'i minɛ séjour ko la u bɛ ntɔɲɔ min da u kan u tun bɛ mɔgɔw kɛ ka so fa waati dɔ la da bɛ dɛsɛ ka datugu u bɛ mɔbili kɔfɛla de bila machine la ka na porte pousser mɔgɔw kan ka caman faga Alassane y'o bɛɛ kɛ ka tɛmɛ hakilina min bɛ Alassane na Alassane kɛra a fa de ye o foyi bɔ ye politiki fɔlɔ min tun bɛ Alassane fa bolo o ye jamana fɛn fɛn bɛ entourage la kana bɔ nɔgɔ la o fo y'a ka baara bɛɛ kɛ a bɛ se ka Mali ni Burkina pincer cogo di u kana se ka lafiya découpage minnu kɛla ka kɔgɔji tigɛ anw na découpage ninnu ma kɛ gansanw découpage kɛla ka sababu kɛ malien parce que tubabu ye jamana bɛɛ minɛ tile kelen tile fila u ye san 38 de kɛ Mali da la pour que u ka se ka Mali minɛ donc u y'a dɔn cɛfarin jamana don mɔgɔ minnu don n'u ko ko min u tɛ bɔ kan wa u tɛ siran kana kumakan dɔ fɔ ten malien ye k'i b'a ta cogoya dɔ a tɛ se ka kɛ u ye découpage de kɛ o la sa ka Mali mabɔ kɔgɔji la sinon Mali tun bɛ se ka kɔgɔji sɔrɔ Sénégal yan fan fɛ u ye anw mabɔ kɔgɔji la pour que anw ka se ka gulon Côte d'Ivoire la walima Sénégal la o fo y'o a ka tanw kɛ o la sisan n'o den nana fanga la depuis a premier ministre lama nale a ko ko dunan fɛn fɛn b'u fɛ dɔw ka pression kɛ u ka se na ni séjour ko pour que dunanw k'u ka jamana bila walima dunanw ka fɛn dɔ sara jamana ye ale de y'o degun da fɔlɔfɔlɔ anw kan a natɔ fanga la a ye su jeli bɔ mercenaire ko fɛn fɛn filɛ an ka sous région kɔnɔ Alassane Dine nana n'a bɛɛ a ye mercenaires ta fan bɛɛ fɛ ka na ka n'u former Burkina ka sɔrɔ ka don n'u ye Côte d'Ivoire olu de nalen filɛ Gbagbo gɛn ka bɔ fanga la parce que Faransi b'a dɔn olu ka fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ Alassane de bolo u nana Gbagbo gɛn ka bɔ yen k'a sigi mɔgɔw b'a fɔ Côte d'Ivoire lamini jamana bɛɛ lafiyalen do bɛ ka na Ivoire kan Ivoire min bɛ se ka dumuni kɛ ko 3 kɛ tile kɔnɔ o man ca dɛ ka sababu kɛ gɛlɛya jɔn ka gɛlɛya don Alassane ɲɛ bɛ Mali ko la cogoya min na Alassane b'a dɔn Mali dugu jukɔrɔ fɛn ka ca n'a ta ye ka taa ka se ni Mali lafiyalen to la ko Mali ka se k'a ka fɛn ninnu exploiter a k'a ka sanu bɔ k'a ka pétrole bɔ k'a ka jaman bɔ Mali bɛ taa ka Côte d'Ivoire dan Mali bɛ taa ka Afrique bɛɛ dan o dun tɛ Alassane ka so ye Alassane mago bɛ mun de la jamana ni gulonnen ka se ka to ale la Alassane y'a ka mercenaires minnu bila ka Gbagbo gɛn o mercenaires fana bɛ Alassane bolo taa yɔrɔ t'u la minnu nana an filɛ yan u ka kan bɛ an ɲama de Abidjan kɔnɔ ye n'a ka politique mɔgɔ opposant min ko k'a bɛ déconner a bɛ ninnu ci ma mɔgɔw ka ɲininkali k'a la alimami dɔ delila k'a fɔ kutuba la Abidjan
ay to kutuba la ka Alassane ka fangal la gushi aklala kutuba la do yata fɛn dɔw bɛ kɛ anw fɛ o tɛ se ka kɛ Alassane fɛ o u y'a ta ka taa n'a ye de n'u y'a ta ka taa u yelenmele o Alassane t'i ta k'i bila o an b'a fɔ minnu ma k'an ka haut conseil ni AMIPU olu wulila k'u sen don k'u bolo don ka dɛsɛ u bɛ sɔn mun na cɛ tɛ tun n'a ye anw de b'i ta k'a fɔ ko a y'a kɛ cɛkɔrɔba don walima nin don o tɛ Alassane fɛ dɛ n'i y'a fɔ hali ni si jɛlen don a b'i éliminer Alassane ka 49 soldats min minɛlen filɛ anw fɛ yan n'a sɔrɔ ko maliyɛn de minɛlen don Alassane fɛ u tɛ 5 minutes sɔrɔ a bolo ka sɔrɔ a m'u bɛɛ faga u fagalen de kɔfɛ da bɛ don a kuma la n'a fɔra ko ninnu minɛna anw fɛ yan bibi na anw yɛrɛ ka maliyɛn den dɔw bɛ k'a fɔ ko mercenaires tɛ ko MINUSMA ka mɔgɔw don Alassane ka mercenaires na ko fɔlɔ tɛ nin ye filanan tɛ nin ye anw ka filadugu minnu bɛ ka ci dɔgɔnɔdugu minnu bɛ ka ci ninnu de don maliyɛnw fana b'a la dɛ Mali jugu de ka ca maliyɛnw na fɛn fɛn filɛ ka bɔ k'a fɔ mercenaires tɛ ninnu nalen don u kun nalen don ni mission na maliyɛnw tɛ sinon maliyɛn den halala tɛ se k'a fɔ ko ne de delila ka Bugunikaw la bɔ yan ka sira tigɛ a dɔw ɲɛ n k'u tɛ don Buguni min bɛ anw yɛrɛ degun dɔɔni jamana tɛ maga filan na sɔrɔsi fanga ni politiki fanga tɛ kelen sɔrɔsi fanga fɔ jamanaden k'a dɔn ko mɔgɔ dɔ de b'i kunna o de kama n bɛ min fɔ Asimi n'a ka mɔgɔw ye mɔgɔ fɛn o fɛn n'i bɔra ka jamana lagosi a ye taa minɛ a k'a lamaga ka taa datugu nin bɛ nin fɔ yan fɛ fɛn tɛ bɔ a la o de bɛna fara ɲɔgɔn kan fɔ bɛɛ bɛ don a la jamana bɛ kɛ pagayi ye jamana ye i bɛ ka dɛsɛ o cogoya de la parce que a ye jamana kɛ dɛsɛyalen ye min mana min jɛ o ko fɔ ko aw to yen fɛn tɛ bɔ a la nin o de bɛna kɛ tiɲɛni ye bɛɛ bolo f'a bɛ taa ka bɛɛ bolo dan o bɛ ka Alassane min défend i sigi radio so dɔ la don i k'a fɔ ko Alassane cɛ ka jugu Côte d'Ivoire a tɛ bɔ i da o kɔ ko Alassane ye a fɔ ko 48 heures ko o kana so a ka mercenaires bɛ Mali bolo Alassane kun y'o bɔ a da fɛ yɔrɔ min na don Asimi kun ka ninnu na bɔ de kan i bɛn'u lajɔ kɛnɛba kan ka caméramanw wele ka n'u kana filmer k'a bɛɛ faga ka sɔrɔ k'a fɔ Alassane ye ko n'a bɛ se ka min kɛ a k'o kɛ k'a fɔ Faransi fana ye n'u bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ an ye nin bɛɛ faga foyi tɛ se ka bɔ a la an kɔni bɛ min fɔ autorité ye foyi kana to o k'u bila Côte d'Ivoire ka bagabagatɔw kɛ foyi kana to o k'u bila mercenaires de nana minnu bɛ ka kuma manamanakanw fɔ nin ye ko mercenaires tɛ o m'a ma ko a ye rebelle minnu faga ko non k'an bagala population civile ma k'olu faga ko sinon k'an ma se rebelle ma o ma boli yan wulimako nɔfɛ o ma boli ni min fana ko nin tɛ mercenaires ye est-ce que o ka kuma man jugu ni o m'a ma kun ta ye minnu marifatigi ye la marifa avion kelen wɛrɛ bɛ yen o falen don aw ma jugu la aw ko halisa k'olu tɛ mercenaires mɔgɔ kan ka marifa ta tɛ ka don wali jamana kan an kɔni bɛ an ka tenitigiw de fo olu ka cɛsiri de y'a kɛ o y'a yira diɲɛ bɛɛ la fana ko halisa ko Mali bɛ yen Mali tɛ batɛmɛsira ye u fo o la k'u waleɲuman dɔn an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Musa Kone kan ye ka bɔ Buguni a fɔra cogo min na fɛn fɛn i ka dɔn k'a fɔ bɛn ni kelen ya basigi lafiya an ka jamana kɔnɔ na Ala ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo a karamɔgɔ an bɛ taga Senegali jamana kan fɛn min ye Sanji Kasara ye min kɛra Senegali jamana kan tarata don ka dugu jɛ kunun araba la Sanji Kasara in k'a bonyana kosɛbɛ a kɛra sababu ye maa 2 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na wa so caman fɛnɛ ko olu fɛnɛ caman binna a senfɛ a kɛra Senegali marabolo min na n'u bɛ wele ko tiɲɛ n'an bɔra an taga Egypte nin kɛra ni dɔgɔfurancɛ in yɛrɛ kɔnɔna la nin kɛra Siraban Kasara ye min kɛra camion dɔw fɛ don ta camion dɔw fɛ a jirala k'a fɔ ko camion in pinɛ de cira ka bɔ a kɔrɔ ka to boli la a kɛra sababu fɛnɛ maa 22 de bɔnɛna a ɲɛna ni Siraba Kansara ye senfɛ ka maa 33 ɲɔgɔn jogi nka camion bolibaga ni waati na bɛ lakana tigilamaw ka bolo kan n'an bɔra an taga Burkina Faso jamana kan ni waati na wulikajɔw bɛ sen na Burkina lakana tigilamaw fɛ jatigɛwalekɛlaw kɛlɛli la k'u ka dugu kofɔlen 2 bɛ yen n'o ye Doro ni Kaya ye ko jatigɛwalekɛlaw sanga ni waati k'u bɛ binganiya wale ta ka ɲɛsin ni dugu 2 in ma ni waati na ko wulikajɔw bɛ sen na lakana tigilamaw fɛ an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kuyoli dɛ Umu Danbɛlɛ an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya yarabi Ala k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra ye an dusukun kamikamine bi ka sanga ni an jɛɲɔgɔn sɛbɛ i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Bekayi la Bekayi Kulubali ka bɔ Kacɛna Segu marabolo kɔnɔna na Fatinɛ marabolo kɔnɔna na Kacɛna ale ka musokɔrɔba Masa Ramani ka wele sera ale ma dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na a fatura Kacɛna a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra an ka musokɔrɔba yarabi Ala a kɔrɔla siminala k'u fara k'o ta kan Ala k'anw yɛrɛ ta kɛcogo ɲɛ ka badabara nɔgɔya ka koto nɔgɔya anw yɛrɛ ye an jɛɲɔgɔn n'i y'a sɔrɔ Bekayi ye ale ka musokɔrɔba don k'an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun kamikami an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ tasibila o minɛ kɔnɔna na maa o maa ye an dɛmɛ janaja in baaraw la k'aw fo ka waleɲuman ka badabara nɔgɔya an ka musokɔrɔba ka koto nɔgɔya anw yɛrɛ ye ka foli ni tani ta aw kelenya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an y'a fɔ cogo min na Ala k'an kelenya bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo ɲɛ Ala k'an ka musokɔrɔba ni k'a hinɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na